Radio sababu kan mɔgɔw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 8 sanga saba o tana gosira an fɛ yan o waati kelen kalimɔgɔw filɛ ni Bada Sajaja Kulibali ale ka moto b'a la ka denbaya la sɔgɔmada in na o waati kelen kalimɔgɔw o filɛ ni Jakarija Watara Jaga ale ka moto b'a la pawakaw fɛ yen nɔ CST o ɲɛmaa don an b'a ladɔnniya ka fɔ o waati kelen fana sɔgɔmada in na o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoniw lase waati ko fɔ a ye bakuruba kunnafoniw la APCAM ni o ye sɛnɛkɛlaw ka tɔnba ye maa min sugantira kura ye k'o kɛ a ɲɛmaa ye n'o bɛ tali kɛ Sanusi Buya Silala kunungo ale ni bandaw o taara kumaɲɔgɔnya kɛ Mali patrona n'o ye sebatigiw olu ka tɔnba ye n'an b'a fɔ ko CESIM olu bɔlen kɔ kunungo kunnasini bandaw fɛ yen o ni Moktar Wan o ye ɲɔgɔn ye kunu baara taabolo ɲumanw la ka sanga décentralisation lihalaw ma an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ mairies ni musaka min ka kan ko a musaka dili kan ka daminɛ ani se min kan ka kɛ maires ye ko a baaraw kan ka bila sen kan Danemark olu ka lasigiden ye nin kunnafoni di fɛn min n'o ye kɔrɔbarikaw fɛ yen ko dɔw tun bɛ ka coronavirus a texte n'o ye sɛgɛsɛgɛli papier ye ko tun bɛ k'o feere maaw ma o y'a sɔrɔ papier ɲɛnama tɛ fo dossier don o ma ladɔnniya k'a fɔ maa 10 bɔɲɔgɔnko minɛn'o la olu kɔni taara kaso bonba la nin waati in na ninnu ka fara kibaruya tɔ kan an ka sɔgɔmada in na dongo wari filɛ min bɛna lase aw ma a balimakɛ Karim Sidibe fɛ la an bɛ dugawu dɔn Ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma Bada Sajaja kɔrɔlen ko n'a bɛna an fɛ yan an bɛ welewele lase maaw ma k'a yira k'a fɔ Badara a bɔra Kucala kun dalen bɛ an fɛ yan kan Zego o kelen don n'a bɛ taa fana an bɛ o kunnafoni kelen di seereya don ka d'a kan fɛn min n'o ye an delila ka nin fɔ karamɔgɔ minnu bɛna ka taa ten o tɛ Bada Sajaja Kulibali o de kosɔn waati dɔ kuma sera tile 2 in a bɛna ka taama bere ta ko kura k'i kun da Kucalakaw fɛ kan fo ka taa se seliji bɔnni ma ni Ala ye seliji bɔn wa n'a bɛna don o don fana n'Ala sɔnna ma a bɛna kɛ kunnafoni wɛrɛ ye k'o lase aw ma o satigɛla Bada Sajaja Kulibali tile 2 in na a bɛna i kun da Kucalakaw olu fɛ kan mais fɛn min n'o ye STB Société de Transport Bagayogo o ye compagnie belebele bi min n'o ye sira ta ka bɔ Pɔgɔ Ala ka diɲɛ dogo don sɔgɔma 7h ka i kun da Abidjan kan ka bɔ Abidjan Ala ka diɲɛ dogo don sɔgɔma 7h k'i kun da Pɔgɔ kan wa o y'a sɔrɔ STB o ye baara in daminɛ a mɛnna ka da kan o kɛlen bɛ kun ka sira min ta o ye ka bɔ yan ka taa Wangolo Kɔrɔgɔ fo ka se Buwake ma nka sisan sira o sira n'o yɔrɔ n'o bɛ sirakun na bi k'i ka bɔ Pɔgɔ ka taa fo Abidjan o bɛ jɔ a bɛɛ lajɛlen na walasa fasaje minnu b'a kɔnɔ olu bɛ se ka lafiya cogo min na STB o ye kari kura de bɔ degré minnu bɔra kɔsa in na ne y'a sɔrɔ salon ko kari tun ka ɲi ko ɲina ko kura STB min bɔ kabiri sira ni kari ko daminɛ na ɲɔgɔnna kari ma bɔ ka ye o siratigɛla an b'a ladɔnniya k'a fɔ a ɲɛmaaba n'o bɛ tali kɛ Jakarija Watara la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Pɔgɔkaw fɛ ni Jagi ko baara bɛɛ daminɛ kabiri bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kaɲa 7 waati don o don sɔgɔma kari bɛ bɔ an fɛ yan Pɔgɔ k'i kun da Abidjankaw fɛ kan o siratigɛla minnu ni olu ye sotaramototigi ye ko prix kadoba bɛ aw ɲɛ kado min ni i kɔni taara ni mɔgɔ ye o ko e kɔni ta ye hɛrɛ ko dan la
o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ni maa min mako bɛ kunnafoni wɛrɛ la n'i bɛ jagola kan numéro kan n'o ye 70 82 97 76 faamuyali ko ɲuman ɲini nɔfɛ ni cikan in na kulubakaw fɛ kunungo n bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ APCAM o ɲɛmaa Sanusi Buya Sila ale taara kumaɲɔgɔnya kɛ ni bandaw ye kunungo ka sanga a ka baara kura daminɛ taw ma o siratigɛ la an bɛ ala dɔnna k'a fɔ a ye min fɔ bandaw ye o y'a ye k'a fɔ ko u mago bɛ fɛn caman na walasa baara bɛ se ka ɲɛ olu bolo cogo min na sɛnɛko nasiraw la wa ko olu kɔni bɛ min kan o y'a ye k'a fɔ sɛnɛfɛnw bɛ yen sɛnɛ kɛli yɛrɛ bɛ yen ko nka ko sɛnɛfɛn fana bayɛlɛmali o ye u ka programme dɔ ye san dama nin kɔnɔna na o siratigɛ la nin ma kofɔlen n'o bɛ tali kɛ Sanusi Buya Sila la ko san kura daminɛna kɔɔri sɛnɛw bɛna daminɛ ani suman sɛnɛw o siratigɛ la ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ k'u dɛmɛ walasa Mali sɛnɛko bɛ se ka don ba la cogo min na ka tɛmɛ kɔrɔlen kan SESIM Mali sebatigiw olu ka tɔnba fana taara kunungo Mukutari Wani fɛ yen ka taa u ka biro yira Mukutari Wani na san 5 de dir'u ma o ye min fɔ kunungo o y'a ye k'a fɔ ko fo k'a yɛlɛmaba don Mali kow la o yɛlɛmaba dɔ ye baara kologɛlɛn giriman kɛli ye PORSES k'u y'o kelen de fɔ bandaw fɛ yen kunun ko na sini wa ko bɛ se o kelen kan Mukutari Wani ale fɛ yen coronavirus n bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma ale taara kunungo ka taa ɲɛ da dɔgɔtɔrɔso dɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka directeur ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma Mamadu Sori Danbɛlɛ ale kɔni taara de ka taa ɲɛ da kɛnɛyaso ninnu kan ka da kan ale bɛ CNT la CNT o ye jɛkulu min ne olu jɔlen bɛ député jɔyɔrɔ la nin waati in na k'o taara lajɛ ka taa sɔrɔ Kati coronavirus bɛ banabagatɔ bɛɛ da yɔrɔ min na ko a ko bɛɛ lajɛlen dafalen tɛ o siratigɛ la o ye a jira k'a fɔ ni fɛɛrɛ ma kɛ a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye ka da kan ko baara tɛ ka kɛ a kɛcogo la décentralisation a bɛ waati jan bɔ décentralisation ko kuma bɛ sen na hali n'a sɔrɔ fanga caman seginna so ko nka ni musaka ma d'u ma o ye fɛn ye tɔ ka jɛn don siratigɛ la o ko wulikajɔ kɛra kunungo lasigiden b'an fɛ yan n'o bɔra Danmarikaw fɛ yen nɔ ale nana ka na donbolo fana di ko ni jamana o jamana ni bɛ fɛ ka développer fo jamana kɔnɔ maaw sigidala maaw olu ka se ka i bolo don sigida baara la cogo min na o siratigɛ la o lajɛlenba kɛra kunun a kɛra Bamakɔkaw fɛ yen nɔ an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛnabɔli ma Zeni Mulayi ale ye Tinisikaw ka o tiladen bisimila o tun nana bandaw fɛ ka na kumaɲɔgɔnya kɛ bandaw ye Tinisi bɛ fɛ ka baaraɲɔgɔnya kura min kɛ ni Mali ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ o da ser'o ma kunungo fɛn min ni o ye CNT wele lajɛrɛ dɔ kɛ tile 2 in na ko n'a y'a sɔrɔ député bolo ɲɛmaa olu ka hakɛ min kan ka d'u ma yali ni CNT o n'a dili kan o ɲɛmaa n'a dili ka kan wa walima ko bɛna bila cogo jumɛn na caman y'a jira k'a fɔ Mali bɛ yɔrɔ min na bi Mali makoba tɛ nafolobɔli la tun o la ko siratigɛ la an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ sani u ka nin wari in bɔ ko k'a to Mali ka bɔ nin gɛlɛyaba in kɔnɔ hali ni ko ni député bolo sigira ko Malidenw tɛna sɔn tugun ka wari dɔw ta ten k'a di maaw ma o b'a sɔrɔ a wari yakiba wɛrɛ bɛ yen ko nafa t'o la o siratigɛ la n bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ ko o ye a jira k'a fɔ fɛn min n'o ye nafolo kofɔlen ni ko k'a di CNT walima député bolo ɲɛmaa ma ko maa caman tɛna don a da fɛ Kɔrɔbarikaw fɛ yen COVID-19 o sɛgɛsɛgɛli papier min n'o ye test ye dɔgɔtɔrɔ médecin 3 ani infirmier mɔgɔ 10 olu de minɛna kama sɔrɔ min fɛ k'olu tun bɛ ka test lankolon k'o feere maaw ma test lankolon jumɛn don misali la ne bɛ fɛ ka voyager aéroport la
e da ye kɛni jɔ o bɛ papier labɛn k'a d'i ma o y'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli fɛn fɛn kan ka kɛ o si ma kɛ o la e bɛ sɔn ka pankurun ta a nana ye de k'a fɔ olu namanabagaw minnu tun bɛ yen ko u ye caman minɛ o la wa u tun bɛ papier nin kɛ 99,900 o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko u ye nin maa caman minɛ minnu minɛna yɛrɛ kabiri kelen ko olu bɛ kaso bon na ka d'a kan ko u ye baara min kɛ ta ko a ma bɛn o siratigɛ la ko maa 10 ani kɔ médecin 3 a tɔw ko olu ye infirmiers ye Kaduna ka olu ye wulikajɔ kɛ kunu Nigeria u y'a jira k'a fɔ olu denw minɛna bi ka taa tiɲɛnikɛlaw fɛ a bɛ ni ka kalo 2 bɔ ɲɔgɔn bɔ n'a dun kɛra ten yali ni u bɛna sigi nin cogo in na ka u denw ka ko lajɛ tan o kɛra sababu ye wulikajɔ kɛra kunungo Kaduna Nigeria jamana kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka welewele ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma k'u ka fɛɛrɛ kɛ ka taa u denw nɔfɛ Laginɛkaw fɛ lɔjansili ko a dabilara jamana ɲɛmaaw ko lɔjansili ko coronavirus bɛ yen a kuma cayara kunungo sigirin kosɛbɛ ka d'a kan ko ni seli misiri kɔnɔ seli kɔni bɛ kɛ safo seli bɛ kɛ ko safo seli don maaw o ka ca ka tɛmɛ lɔjanselilaw kan kun jumɛn na ni Laginɛ gouvernement a bɛ ne sen da nin kan ko lɔjanseli kana kɛ a kɛlen bɛ mankanba ye bi sigirinkaw fɛ yen Badara Sajaja n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ ko a bɛna a taama bere ta sin tile 2 in na ka i kun da Kujalakaw fɛ yen kan a fɔ kun ye min ale tɔɲɔgɔn a bɛ baara kɛ ni mun ye ka o ladɔnniya ka sisan kɔni a tɛ yan nin waati in na waati damadɔ k'a bɛna taa Kujalakaw fɛ yen yanni waati cɛ haminanko kɔni nɔgɔra ka sanga ka bɔ pɔgɔ bi k'i kun da Abijan kan ko a ko sɛbɛkɔrɔ nɔgɔra kosɛbɛ ka d'a kan fɛn min n'o ye STB Société de Transport Bagayogo ko o kɛlen bɛ ka kari kura kari min bɔra san 2020 kɔnɔna na o sera an fɛ yan ka ban wa k'o bila ka bɔ pɔgɔ Ala ka diɲɛ don o don sɔgɔma 7 heures k'i kun da Abijan kan ko o kɛlen bɛ k'o fɛɛrɛw tigɛ wa o y'a ye fana k'a fɔ olu taabolo si tɛ yen ni sotramotow tɛ wa ko sotramotow olu kɔni ni maa min sera ni maa ye o cadeau min b'a la condition min bɛ wolo fɛ yen maa dalen t'a la n'o n'a ɲɔgɔnna condition bɛ maa wɛrɛ fɛ o siratigɛ la kari kura kari ninnu tun bɛ dan kɔrɔgɔ Buwake o mobiliw bɛ yen ko nka kari kura minnu bɔra tile 2 in na n'o daminɛ o bɛ daminɛ bi sɔgɔmada in na ni Ala sɔnna ma ko bɛ bɔ sɔgɔma don o don nɛgɛ kanɲɛ 7 k'i kun da Abijankaw fɛ yen kan an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye ko an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen nin kubun kɔnɔna na bi su in na to b'a la Salamamadu